interactif. An bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen don ni sangani na Joliba Jabaraninso fo ka taa se an ka réseau siraw ka daminɛ Bamako, Sikaso ani Segu minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka an filɛ ni sangani na an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw dangana ka na bɛn ni aw ka jamukan ye an ko Madi a fɔ baro min ni an b'a sigi aw ye don o don ka daminɛ sɔgɔmada fɛ ɲɛgɛn kaɲa 20 fo ka taa bila 10 na ni sangani na bi ye araba ye n'o bɛnna ni octobre kalo tile 23 san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sera baarayɔrɔ la an b'a fɔ an ɲɛna ko ala ka bi tile hɛrɛ di an ma ala ka sababu ɲuman ka an bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ala k'an bɛɛ kisi kasara ma soni an k'an da don an ka kumakun kɔnɔna la bi an bɛ ayiwa hakili jigin kɛ fɛn bɛ tali kɛ halisa an bɛ jeu mun kɔnɔna la n'an k'o ma ko Joliba cash n'i y'a ta k'a lajɛ n'i bɛ se ka 60 i bɛ se ka tike ta tike b'a daminɛ 1 na fo ka taa se 20 ma tike kelen o kelen dɔrɔmɛ 60 ye donc a bɛ se ka kɛ i bɛ tike kelen ta i bɛ se ka 3000 sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ tike fila ta i bɛ 3000 sɔrɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ ko chaque fois n'i ye tike ta caya a ka ca ala fɛ garisɛgɛ fɛnɛ na caya donc i da ye ka dièse 462 dièse k'o kɛ n'i y'o kɛ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka ok ta n'i ye ok ta a bɛ nin ɲininka yala i bɛ fɛ ka tike hakɛ masina joli la ta donc n'a y'i ci a bɛ tike i b'a ye 1 kɛ ou bien n'a y'i diya a bɛ 2 kɛ en tout cas a bɛ dépend i bɛ se ka tike mun ta n'i se n'i damayira ye mun bɛ i ka orange money fɛnɛ compte kɔnɔ donc ni o n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ tuma min na ayiwa a bɛ nin ɲininka i ka code secret la donc i b'i ka code secret don n'o kɛra tuma min na i ka tike taara o ye gelé donc i b'i sɔgɔlen to Joliba la a ka ca ala fɛ jamukan ban wagati an bɛna tirage kɛ maa 2 maa 3 ɲɔgɔn na an n'o ta ka se ka ayiwa u fɛnɛ la nisɔndiya ni 3000 ɲɔgɔnna ye o hukumu kɔnɔna la an bɛ don an ka bi kumakun kɔnɔ an y'o de fɔ an ka kumakun bɛ tali kɛ bi parti politigiw n'i y'a ta k'a lajɛ wagati dɔ tun kɛra jamana ɲɛmɔgɔw tun ye olu kɔni ka baaraw ɲɔngiri ka daloya kɛ jamana yɛrɛ tacogo ye wagati na an b'a ye o kɔni dalilu min tun bɛ o wulila ka ban nka o kɛ ani bi cɛ ayiwa an ɲɛ b'a la parti politigiw yɛrɛ kɔni u mankunnen don u ka wulikajɔ ka dɔgɔ jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna la donc aw bɛ se ka parti politigiw ka manguni aw bɛ se k'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔ a bɛ se ka faamuya cogo jumɛn ka sɔrɔ don gɛrɛntɛ foyi t'u kan mun bɛ se k'u bali k'a fɔ ko k'u ka activités kɛ donc o de kɔni ye kumakun ye ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ an ye kumakun min sɔrɔ ni ka di aw ma ni aw ye faamuyali jumɛn sɔrɔ an ka kumakun na k'a bɛ fɛ ka an wele ni ka an bilasira bonya ani karama kɔnɔna la nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la n'o bɛ tali kɛ 65 65 50 50 o y'a ye minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira kofɔlen kelen don nka Mali tamasere n'o bɛ tali kɛ plus 223 i b'o kɛ ni ka sɔrɔ ka ayiwa nɛgɛjuru sira kofɔlen tugu o la n'o yɛrɛ gɛlɛyara aw yɔrɔ bɔlɔlɔsiraw bɛ aw ka bila la donc n'o bɛ tali kɛ Joliba page Facebook kan donc i bɛ se ka ayiwa bataki ni ci an ma ni an ye wagati ni kunkurunin sɔrɔ ni ala ka jɛn an n'a nɛn da kɔrɔ ni ka walawala an bɛ hakɛto ɲini kɛ ayiwa kanubagaw fɛ sabula gɛlɛyaw donna baara kɔnɔna la kunun ni bi an ko baara bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 an bɔr'o la an nana an yɛrɛ sɔrɔ kaɲɛ 9 na a bɛɛ lajɛlen bɛ faamuya donc baara ko kɛ ɲuman de ko don donc an bɛ ala deli yarabi hakili ɲuman ala ka di an ni aw ma kunun an k'an ka laseli kɛ an ka kanubagaw ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa a bɔra dɔgɔkɔrɔ ko kɛra tuguni nka ayiwa ko n'a tacogo don a bɛ faamuya ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma donc k'ala dɔnniya k'a fɔ ko ni bi tɛmɛna ni ala ka jɛn ni yɛlɛmali wɛrɛ ma don ko la tuguni an b'a fɔ ten Musa Sanogo ni yɛlɛmali wɛrɛ ma don ko la donc a ka ca ala fɛ aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don o don tɛnɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma kuma dɔ la an bɛ to ka ayiwa alamisa bila nka nin sanga nin na alamisa fɛnɛ farala kan tuguni donc nɛgɛ kaɲɛ 9 fo ka taa bila kaɲɛ 10 na ni ala ka jɛn aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakili falen baro kɛ ka bɛn ni ayiwa jamana lahalaya dɔ ye i n'a fɔ an ye mun sɔrɔ ka di aw ma bi n'o bɛ tali kɛ bi kumakun yɛrɛ kan n'o bɛ tali kɛ parti politigiw ka makun a bɛ se ka faamuya cogo jumɛn aw bɛ se ka explication jumɛn de di donc o de kɔni ye kumakun ye ɲɛmɔgɔ somɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ an ye mun sɔrɔ ni ka di aw ma ni aw ye faamuyali sɔrɔ a la k'o fɛ k'an wele k'an bilasira ayiwa an b'aw ka bila la i n'a fɔ ladala ko ni an sigila jamukan in an b'a ɲɛnamaya kan fila kɔnɔ an ka to donkan dɔ n'o ye bamanankan ye fo ka taa se nansarakan ma bonjour merci de nous retrouver sur Joliba TV News en synchronisation avec Joliba FM les différentes stations FM notamment celle de Bamako 105.0 Sikasso 103.8 mais aussi Ségou 100.1 et tous ceux qui nous regardent actuellement sur les différentes pages digitales de Joliba nous vous citons donc
donc la bienvenue dans ce numéro de votre émission Dit le débat interactif donc de ce mercredi 23 octobre 2024. Vous le savez, le débat c'était de 18h à 18h50. Hier, nous sommes passés de 10h à 11h et aujourd'hui, nous passons de 9h justement à 10h. C'est donc l'occasion pour nous de 9h à 10h, c'est ça, Sanogo? Voilà, donc c'est l'occasion justement pour nous de présenter nos excuses à nos différents téléspectateurs, mais aussi aux auditeurs de Djoliba FM et de Djoliba TV pour en tout cas ces changements inopinés des dernières minutes justement. Est-ce qu'il y a quelqu'un au bout du fil, Sanogo? Pas encore. Voilà, donc nous vous présentons nos sincères excuses. Et donc c'est justement des situations d'essai. Voilà, nous sommes en train justement d'essayer une alternative. Si ça marche, et nous allons opter pour celle-là. Voilà, donc nous sommes partis pour une heure de discussion autour de la thématique comment expliquer le silence des partis politiques. Oui, depuis justement la suspension des partis politiques par le statut de la transition, lesquelles suspensions ont été levées, on sent quand même un silence. Quelqu'un au bout du fil déjà, Anne Sroma. Voilà, Sroma. Kudi Bastino. Bashirode. Adama Traoré. Aro. Aba. Amifo. Ajaranye. Ba ko an yɛlɛ mana never la. An y'o fana lajɛ bi dɛ. Never ko in. Never ko in dɛ. Sinon an degera 18h la donc kunun ta kɛra 10h. Awɔ. Ko ɲɛmɔgɔ ko ECR ninnu k'u ka a jafe minɛ dɛ. Baasi tɛ. Sinon a laban an na kɛ ŋɔni ye dɛ. A ma nɔgɔ Adama. Voilà. Baasi tɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Le programme lajɛ ko ɲuman a bɛ fisaya auditeurs yɛrɛ ma quoi. Ça c'est vrai. Nka jeliya kana yɛrɛ ta dɔrɔn lajɛ ka ɲinɛ auditeurs fana kɔ. Baasi tɛ. Voilà ko ɲɛmɔgɔw k'u bila u ka programme na. N'Ala sɔnna ma kɔni. Voilà. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ko parti politique ka mankun. K'an m'o ye cogo di. Tarawele wagati yɛrɛ de ye parti politique la mankun. Wagati yɛrɛ. Awɔ. Cogo di. Moribo Keyita ka kuma dɔw bɛ yen ko ni acteurs olu bɛna kɛ filɛlikɛlaw ye ko wagati na sisan festival de brigade o de ɲinina ko imposer parti politiques kan o fana ye y'a faamu ten an k'an sigi k'an lajɛ a bɛna taa wolo min na. Parce que depuis kuma diya an y'a fɔ mɔgɔ ye Tarawele fɛn kalifara mɔgɔ min na n'a tiɲɛna o bolo a y'o ɲininka nka o bɛ jɛkulu min na k'olu bɛɛ gosi bere kelen na a tiɲɛna min bolo dɛ a bɛ k'o de ka mission kɛ parce que ale de y'a damu sɔrɔ ale de y'a pirimu sɔrɔ ale de y'a mɛnjaw sɔrɔ ale de y'a laisser passer sɔrɔ privilège fɛn fɛn b'a la ale de y'o sɔrɔ mais a ma ɲɛ ale bolo ale ni min ninnu bɛ corporation kelen na n'aw nana olu lagosi ale kama c'est comme a bɛ k'ale de ka baara kɛ o de la parti politique caman yɛrɛ parce que parti politique nana mangoya cogo dɔ la hali n'u ko bɛ kuma a bɛ fɔ ko politique kuma don. K'a sɔrɔ politiki ni nkalon tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an y'a f'u ye n k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na depuis kuma jan. Politiki ani nkalontigɛla o tɛ kelen ye. Mais est ce que parti politique ɲɛmɔgɔ yɛrɛ caman de ma o yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko politiki yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni nkalon t'a la. Tarawele ko kɛra cogo o cogo tiɲɛni b'a la o. Est ce que chauffeur dɔw tɛ gasoil suɲɛ wa? Ani chauffeur ye gasoil suɲɛ o ye kelen ye wa? O tɛ kelen ye. Passer dɔw tɛ sunguru tigɛ wa? Ani passer ye sunguru tigɛ o ye kelen ye wa? Alimami dɔw tɛ sunguru tigɛ wa? Ani alimamiya ye sunguru tigɛ o ye kelen ye wa? École maîtrise sunguru. Sanu a kɛra cogo di? A bɛ ou bien a ser'i ma tuma min na i y'a tigɛ de? Comme a sera karamɔgɔ ma sisan i bɛ sɔn ka tigɛ o la kɛ?
ayiwa baasi tɛ an taa ɲɛfɛ Adama Tarawele ka nɛgɛjuru ye janfa kɛ an b'a ɲini a fɛ n'a sera ka don ko kura tuguni k'a ka don ka se ka kɔrɔfɔ dafa Sanogo technicien Baba ko ten ko ayiwa ko réseau de ye janfa kɛ an bɛ Adama Tarawele fo a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen na sanga ani waati ka an kanu jamana yɛrɛ kanu kama an bɛɛ lajɛlen yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in kanubaa ye ko maa wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a ka Adama kɛ k'a dafa an ni sɔgɔma allo Adama nɛgɛjuru kɛ janfa kɛ ko a kun fosira ne ko n ko awa n k'a bɛ sɔrɔ komi i sera école karamɔgɔw ma sisan Sanogo yɛrɛ école karamɔgɔ n'a kɛ a y'i den ka téléphone tigɛ kɛ cɛ in fana a y'i den ka fɛngɛ bɔ a la maa tɛ cogoya dɔn Tarawele n m'o f'i ye n bɛ anecdote dɔ f'i ye o la Mali ni Maroc 2004 n bɛnkɛ dɔ bɛ yen a taara horloge kura san ka télé antenne ninnu dɔw san ko non ko bi k'an bɛ kabako da Maroc Alahu akibaru 80 donna dɔrɔn a sina k'i den ka télé fili sama ka bɔ courant la ko courant tigɛra a y'a sɔrɔ a tɔ negesiri mɔgɔ si la télé filɛla bɛɛ taara a ye bɛɛ lafiya fɛrɛ a ye bɛɛ lafiya bisimila Adama wala Tarawele k'a fɔ ni baarakɛla ye min ka nin fili in kɛ ani baara in yɛrɛ de ye nin fili in ye o tɛ kelen ye kuma dɔ la politiki ye jumɛn de ye ka na ni fɛɛrɛ ye ka se k'i ka sigida n'i ka jamana labaara ni mɔgɔ minnu t'o kɔnɔ an kan ka fɛɛrɛ kɛ k'olu de bila o kɔnɔ o la ko bɛ ɲɛ o de kosɔn kuma caman n b'a fɔ n ko ka kungow ni ɲɛɲɛw tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na n'o kɛra an mago bɛ ɲuman min na an b'o sɔrɔ siga t'a la mɔgɔ min bɛ fanga na o bɛ ka taper politiki mɔgɔw kan min ninnu bɛ carré kɔnɔ olu bɛ ka taper politiki mɔgɔw kan Tarawele hali n'i y'o kɛ fini gosi la a bazɛn laban na fara siga t'a la ne fara o bazɛn kelen kɔni tɛna don ka taa kungo yɔrɔ caman na o yɛrɛ de la politiki mɔgɔ caman nan'i sigi an k'a jate minɛ sa n'u ye anw kɛ mangoni ye an n'a dɔn ni mangoni wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min n'anw fana tɛ kelen mais hali la o la courage tigi kelen kelenninw bɛ yen olu dɔw bɛ to ka kumaw fɔ olu bɛ taa débat la mais o de man ca o man ca k'a sɔrɔ Tarawele an ka jamana sariya sunba yɛrɛ minnu b'an kunna olu y'a sɔsɔ jamana kɔnɔdenw fana k'olu fana bila k'a sɔsɔ o de la o don n y'a f'i ye n ko ɲagami fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n ko Asimi yɛrɛ de don n'a ka gouvernement de don mɔgɔ si nɔ tɛ awɔ Tarawele a fɔra ko mɔgɔ si tɛ poursuivi i ka politiki hakilina kama Mali kɔnɔ constitution kuma don tiɲɛ ma nkalon n'i ma fili article 2 o article 3 a bɛ i ka diinɛ kama i ka politiki yecogo kama mɔgɔ si tɛ bali ka hakilina na o ye constitution kuma de ye mais dɔw ma jamana bila o ku parce que k'u ye kuma dɔ fɔ wa dɔw ma taa kaso la ko parce que k'u ye kuma dɔ fɔ wa poivron ni nafɛnw gɛlɛyali kama yan o kuma ma mɔgɔ dɔw se kaso la halisa o ma fɛngɛ wa dɔw ye livre bɔ yan jamana ka communication tagabolo la bi u bɛ min jɔn minnu ye k'a fɔ k'e bɛ taa kaso la wa a bɛ fɔ i bɛ k'a kɛ jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ ye walasa olu hakilina falen ka na olu b'a fɔ k'a cogo ɲɛna donc i n'a fɔ i ye kuma daminɛ cogoya min na hakilina jiginna ka kuma surunya a bɛ n'a fɔ ko wagati yɛrɛ de kelen bɛ k'a diyagoya parti politigiw kan k'u mako nin wagati na kɛ wagati yɛrɛ de y'a diyagoya o kan kungu ni ɲɛɲɛw ka tɛmɛ ka taa ka bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ n'o kɛra est ce que n'olu fana tɛ ka sigaw yɛrɛ la munna u tɛ bɔ i n'a fɔ kelen-kelenninw bɛ ka courage ta cogo min na ka bɔ ka o hakilinataw fɔ Tarawele i b'a dɔn hadamadenya ye fɛn dɔ ye mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ kumacogo ale bɛ se ka kuma caressé cogo dɔ la mais Ala m'o nɔgɔya di bɛɛ ma dɔ bɛ yen n'ale ma ɲɛ k'ale bɛ kuma ale ɲɛ bɛ fili min na ale b'a fɔ panparapa mais dɔ bɛ yen n'i n'a fɔ sisan ni ne ye chemise don n'a ma fɔ a fɔ bon mon petit cette chemise n'est pas portée avec élégance i bɛ se k'i den ka col labɛn ta mais dɔ b'a fɔ cɛ ka chemise ma ɲɛ nin col labɛn bon a fila la i b'a ye dɔ in u fila bɛɛ ye kuma kelen de fɔ mais dɔ ta in i b'o corriger ni fɛn dɔ ye quoi o bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen Ala yɛrɛ y'o di dɔw ma olu b'i fiɲɛ fɔ k'i susu yɛrɛ juguman yɛrɛ la mais i b'a ye i tɛ se ka kɛlɛ kɛ parce que n'i k'i bɛna ta ka taa mɔgɔ fɛ yen o bɛ fɛ o kuma cogo Ala m'o di bɛɛ ma siga t'a la
bon bi homme politique minnu tɛ se ka kuma o cogoya ninnu na i b'a ye a ko ma nɔgɔ olu bolo. An bɛ dɔw kɛ Ala ka nɔgɔya dama. Bon dɔw yɛrɛ bɛ hali n'olu bɛ kuma n'o élégance ye. Mais le fait que o mangoya jugu min dara olu yɛrɛ kan. Hali n'olu ko bɛ fanga ka fɛn fɔ min tagabolo ma o b'a fɔ k'a ye bɔ yen e yɛrɛ tun tɛ yan wa. Par exemple Musa Mara. O bɛ ka kuma o. Mais n'a fɛnɛ caman b'a fɔ k'e bɛ kuma bi ko Kidali ma bi e de bolo wa. Caman t'o fɔ wa. Mais wagati kelen o ministère des affaires étrangères kelen mais o de ma taa accord d'Alger signé n'an ye wa. Ale ma démarche kɛ chance ma d'o ma. Munna an ma chance di mɔgɔ wɛrɛ ma. O wagati kelen gouvernement porte-parole kun ye min ye bi o wagati o t'an ka premier ministre ye wa. Chance dir'o ma fo bɛ discours bɔ kɛ munna dɔ taara Kidali ni Kidali fɛnɛ k'a tɛ chance wɛrɛ d'o ma. I b'a ye tuma dɔ la an ka jamana kɔnɔdenw u b'a fɔ ko an bɛ faso fɛ mais faso yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ min na o tɛ se k'o kɛ. Faso bɛ coron cogo min na dɛ tuma dɔ la faso dɛmɛbaga ninnu yɛrɛ bɛ taa n'o sira de ye. An bɛ nin min fɔ ka bɔ kuma na i bɛ min ye ko ne de ye fasoden ɲuman ye an bɔra Babɛnba la an bɔra Bitɔn na. N'a fɔra policier bɛ vignette contrôle la o bɛ demi-tour kɛ. N'a fɔra ko mairie mɔgɔw bɛ ka taxe contrôle o don u b'a ka datugu. N'a fɔra ko impôt mɔgɔw bɛ contrôle la don min na o b'a ka datugu. U bɛ k'a fɔ min ma k'o tɛ faso fɛ dɛ ko wali parce que u ka faso fɛ ye min ye min bɛ Assimi ni Choguel ninnu fɛ de ye. U b'a fɔ ko min t'o fɛ impôt mɔgɔ ni taxe mɔgɔ ni vignette tigi b'o contrôle u b'a fɔ ko non ko c'est bien c'est au top mais n'i sera ka dɔɔnin d'a ma an ka t'e sigi o de ka d'an ye n b'i fo. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka bi diya Ala ka tile hɛrɛ. Jɛnɛba Jara patron min bɔra ka ayiwa a ka entrée kɛ studio kɔnɔ sanga na an b'i a fo k'a waleɲuman dɔn i Jara Kolobakari. Sanogo an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ yan nɔ depuis ni ayiwa sɔgɔmada fɛ tile kaɲa 20 an sigilen bɛ jate kɔni ale b'a la depuis ni 6 heures sa. Ayiwa Sanogo an tɛ basi tɛ an bɛ kanubaaw fo ni sanga na ni k'u waleɲuman dɔn kanu na ayiwa maa minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'u fo dan tɛ foli min na. N y'o de fɔ aw ka jamukan mandi min ni an kun bɛ a sigi aw ye don o don tɛnɛ ni ka foli juma nɛgɛ kaɲa 18 wagati ayiwa yɛlɛma donna baaraw la an b'a daminɛ ni sanga na nɛgɛ kaɲa 9 ka taa bila 10 na ko maa bɛ an kɔ aw ni sɔgɔma. An ni sɔgɔma. An ni sɔgɔma. Somɔgɔw ka kɛnɛ e yɛrɛ don kodi basi la kɔni. Jɔnni maa ɲuman kan wele ka bɔ min? A wele ka bɔ Jɛnɛ. Ka bɔ Jɛnɛ. An bɛ Jɛnɛkaw fo ne fa. Alhamdulillah. Bisimila an tulo b'i la Joliba TV ni Joliba FM bɛɛ sanfɛ nin wagati na. Ok c'est ko bɛɛ ka hakili di jamana ko kan. Awɔ mais an ka kumakun faamuya ne fa. An ka kumakun bɛ tali kɛ bi sanga ni kan parti politique ka makun kan. Du fait que parti politique wagati dɔ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a ɲini k'u k'u ka baaraw ɲɔngiri. Nka o dalilu wulila ka bɔ yen nɔ. O wulili ni bi cɛ an kɔni ɲɛ b'a la parti politique kɔni ka wuli ka jɔ ka suma. E bɛ se k'o bila minɛn jumɛn kɔnɔ? Ne hakili la parti politique mɔgɔw fɛn fila de bɛ yen nɔ min ɲagaminen don. A fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye mɔgɔ ye parti politique classé ka kɛ i n'a fɔ jamana jugu. Donc ni aw ko mɔgɔ ye jamana jugu ye aw ko tɛ faso fɛ. Mais bi an ɲɛ bɛ u kan ka o rôle de jouer an bɛɛ ɲɛ b'a la bi u kan k'a jouer. Donc walasa olu fana k'u yɛrɛ tɔgɔ bɔ mɔgɔw da la olu y'u daminɛ. Tiɲɛ fana bɛ yen nɔ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ jumɛn? Politique mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu fana tɛ mɔgɔ jɛlenw ye. Donc kelen kelen min ninnu b'u la i n'a fɔ Samara ne tɔgɔ weleli kɛ i n'a fɔ Useni Amiyo Gindo olu ye mɔgɔ ye min i tɛ se k'a fɔ u nɔ minɛla ka tɛmɛ. Donc kuma o kuma n'u mana bɔ k'u hakilinata fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko munna k'u bɔra. Nka k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ diyagoya de don fo mɔgɔ bɛɛ ka sɔrɔ min b'a fɔ faama ye a ye nin kɛ a ma ɲɛ a ye nin kɛ a ma ɲɛ parce que de façon générale tout le monde félicite bɛɛ bɛ féliciter kɛ mais c'est rare de voir mɔgɔ ka sɔrɔ min b'a fɔ a ye nin kɛ a kɛcogo ma ɲɛ
Donc, parti politique ka baara de ye ka fanga bilasira k'a yira fanga la a ye nin kɛ a ma ɲɛ aw ko kan k'a kɛ tan tɔ a y'aw janto nin na nin ma ɲi nka ne hakili la u ye document kura min bɔ budget 2025 la min b'a yira ko élection budget b'a la donc ne hakili la u bɛna kɛ sababu ye ni peut-être an bɛ segin normal la a bɛ ka kɛ sababu ye fana parti politique n'u seginna ka na fɔlɔ u tun bɛ mɔgɔw sanni minnu kɛ mɔgɔw tun bɛ voter mɔgɔw tun bɛ voter ala kama mɔgɔw tun bɛ voter wari de kama an b'a bisikiya k'a fɔ nin transition in kɔfɛ maliyɛnw bɛna faamuyali kɛ u bɛna voter mɔgɔ ye mɔgɔ min ye baarakɛla ye u bɛna voter mɔgɔ ye mɔgɔ min projet de société b'a bolo merci. An b'i fo ne fa ni k'i waleɲuman dɔn ka jɛnɛkaw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na Joliba FM sanfɛ Joliba bɔlɔlɔ sira ni teleso an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmadafɛ foli ko don jɛnɛba sufɛ foli tɛ wuladafɛ foli tɛ bi ta o ye an bɛ taa ɲɛfɛ halisa k'a ladɔnniya k'a fɔ ko halisa Joliba kasi baara bɛ to sen na dièse 462 dièse n'i bɛ fɛ ka 60 bɔ ka 3000 sɔrɔ ka 120 bɔ ka 3000 sɔrɔ ka 180 bɔ ka 3000 sɔrɔ ka 240 bɔ jɛnɛba ka 3000 sɔrɔ wa hali ka 300 fɛnɛ bɔ ka 3000 sɔrɔ maa bɛ anw kɔ jɛnɛba an bilasira. An sɔgɔma. Allo. Allo. Jata say Ousmane. Kodi baste sugo ko la koni. Alhamdulillah. Ala kana bashi ka wala ne fa. Ne ma se ka so tele la bio. Kada munga. Tele de tele la koni. Tele ndo. C'est pas le 6 là. C'est le 6 oui. Atala to apsaka to segure do mada ko itala aywa anake gelabe canal plus la ke ko la bana sanga do téléphone de la bon na beni mi ko na ka bojene ma do babu yere mi babu be talike parti politique kan bi parti politique anya yi wakati no kera ku nga baraw nyongir la jamana nyama ko fe nga o dalu willa ku ko baraw la kuraya o la kurali ni biche anya bala parti politique ko ni mangan sumalendu e be se ko bla minan jme ngono parti politique ko yo bana isa ni belo nouvelle ordre to jme malla ana nyane gal budget ni kana bote CNTF o ni ake école ani kangela ani santé éducation nate kalata nake kalata ke ko 2026 ne ko mo ma famu de ay kalata keli côté o yeta say mais parti politique yere augmenta parti politique ga vide ambe ke kalata doren wa parti politique mala ni kalata de parti ni kalata de sera ni parti politique yo après les élections il y a pas de parti politique au Mali ati kelente ni kalata de sera ou singa ye mais est-ce que ya ke tugo yiwa est-ce que ya ke tugo yi ça que c'est pourquoi je dis moi je dis toujours il faut que la démocratie la même on a besoin pour un moment, on a 5 ans. Si on a de démocratie, la démocratie même qui a échoué, la démocratie malienne a échoué. C'est pas la démocratie elle-même, c'est les acteurs. La révolution du M5 a échoué. Donc, à savoir que la division. Même la transition a échoué. Maintenant, on est dans la 4e République. Assis est le premier président de la 4e République. Là, c'est quand même une réforme à réformer. D'ici 2026, mais moi, on est comme les femmes, on va au-delà. Parce que moi, avec Kalama, ni Jamana Kalama. Il va de faire 5 mal là. Yani Sandouri, à Beb, c'est quelque chose à faire à Kalataï. Mais quand il y a un mot, Hakim Sigi, les Occidentaux, au budget des élections, donc on va aller aux élections. Le temps est émergé, on ne va jamais aller aux élections vu l'état d'âme de ce pays-là. Nadika Oumati, il va se rendre rouge, je te le jure. Parce que quand on va prendre les présidentielles, laisser les législatives et les communaux là, ça c'est l'échec même de Hassim Goïta. Un général à 5 étoiles, il n'a pas droit à l'erreur. Celui qui a pu faire une nouvelle fonction au Mali, il n'a pas droit à l'erreur. C'est un Oumar, pendant qu'il répond à
Quand il y a le fonds de manière, il y a une catastrophe. Assumer, n'a pas assumer qui assumer. N'a pas assumer, il n'y a qu'à s'assumer. Donc, il n'y a comment faut mettre ça, il faut que parti politique, je dois tout la Mali qu'on oublie ça. Attends, il n'y en a pas. N'a pas eu qu'à faire. Attends, quel est le cas? Non, les Maliens sont pas différents. Mais mouillé en somme, mouillé au Dana Balian Nati, Annie politique, nous avons mouillé en blanc. Parce que politique, nous avons Maliens de Kala politique là. Voilà que le Douma comme Rokala. Mais voilà que le Douma va bédou. On doit sensibiliser les citoyens à la démocratie, aux élections, sans corruption. Comme Rokala, comme là, il y a un moment où il y a un Wassidima. Pero wa ni kalta kera hali bisleko ni warta ngotani ka ta ereke do la to wura ko be ke wa play so on da ko be ke kene nani ni di o ke wa play donc ni 17 heures wa play partout dans le Mali babado dajala donc wajira ka foko alsa kan mo lo yerma fali sake voilà c'est ça donc au lieu de l'erreur a été que ni sibira ko mo kala ça se kamula non mo kala démocratie la mo kala mi no de kala ta fera sanduro amba san ami sigama ta ko ke bo se Malien ke fera tambita ben ko fe ko ne ko ni tirane na do asin ati ga jorala d'accord abi fa ci kuma ni ci kuma ko ni wala do ka nga fam les gens vont les Maliens vérité absolue Ousmane Yatassaye vraiment les gens vont les Maliens le temps est le meilleur juge ala ka do wala ya rabbi Oustad Doucouré sagambali yinambali kuka bada fuli di Abdoulaye Diallo tonton Yatassaye ni Adama Traoré ane fuseni ambe Oustad Doucouré fo Francis kaw fi no aywa Oustad anyi botaki ci makunu ka fi yana ko falila Castro ama noya donc yelema do mais abe famia fene alaka akilu frango ka alsa ka kan mo fo malikono ani maliko ka nega juruje biworo ani duru biworo anduru biduru Jeneba jara ale yelema bulu ka ca adongo ka bon kuma la be technique la kuma la be animation na aywa jaramso anga tanye fe juliba cash barabi to sina alsa awi mun be fe ka aywa musaka fitini bo ninga musaka basoro ide ka jazz 462 jazz ko ke ninga oketa ni oketa wakati mna jeneba ka telephone bo ka composer aka cara fe yele gatsega na frachi bi ngote gatsega bo rodon donc il jazz 470 jazz ibo ke ni okta kuma mane bi soro ka oketa ni oketa abini yininga ibe feka bi haka julta bi ba damine kelina ka tabla mugona bi kelin kelin talibe bi woro de boy ka Orange Money konti kono foka daka ni Orange Money te mambulo amano wa Orange Money kiri bulu ninga sura fenta kono na fo jeni mana nyogana no itiga jouer donc figa wardi black kono voilà foka daka jara musi awara ka dai me sanu te feka warbo ate nyew do bi wardi black jigine kono ibe feka don soro do ibe jazz 462 jazz ibo ke jeneba ni ko ko mamle be soro ka oketa ni oketa téléphone me ni nyinga be feka bi julita bi ba damne klina katabla mukana de 1 à 20 tickets donc vous avez le choix ni be feka klinita ma be seka bi wora boka wasa wasoro jeneba be ke kuma do la ma chama yo kayano ma chama ganu la ma chama fene be ticket tanta ticket tan sheginta ticket muganta kuma do la ou be gagner sikatala nga iseni demaira ticket haga mi biso ta jeti ya fanya na kaka téléphone boka composer aka jouer aka tala fe bi muso be songa gagner muso chama songa gagner bi na ala ka je donc baranga no ni jazz kori ibe 470 ke ka soro ka jazz tugula ka okita do ibe feka ticket hakemunta kele foka tabla mukana ni endo do ibe enta ni be feka 20 ticket be 20 ticket nga ikada la ka foko ni 20 ticket ikada la ka foko waru miga Orange Money konti kono abe wa clinique me flabo parce que ticket mu ngai wa clinique me fladi akira tugo sanu ikada la ka foko binta kula sabla ni wa clinique me flabo yi wa saba soro yero ko mondo soro la akira tugo yi wa clinique me shigin tono kon soro o kafsa ni fuyede yisigile mateno to go dima bi jamana ngono ibe jamana la hala do amano donc ami doge ala ka no ya o bela jeli o kumu kon la ami continuer ni aisa juliba di interactif akara du jour ya bora du soir là sanogo taridi voilà donc am tanye fe alsa nega jurube awka blala bi kuma kun ameka an sono sigi parti politique ka mangunga ina fa ba kalama chomina wakati temena jamana nyamo ku nyuluka activité suspendi activité no reprendre nga ay reprendre ado ani biche ama yelama bayi parti politique la chama yere koni kilimi kutake aywa angatai ute kuma ute bo ute proposition ke ute foike kelengene no won be no munu fene be sika kura yisoro ka boku wakilna tafo nga ulu yere fene nga dogo mais parti politique
aywa aw yɛrɛ fɛ u ka baara kan ka se ka tali kɛ jumɛn kan éducation donc est-ce que o baara ninnu olu bɛ ka lasabati u bolo bi i tɛ se ko ten k'a fɔ ko parti politique tɛ yen nɔ sabula u tɛ kɛ parti politique bɛ exister de ni élection wagati sera nka ni élection tɛmɛna parti politique bɛ tunu aw minnu ye parti politique ɲɛmɔgɔw ye k'aw bɛ ka militer parti politique kɔnɔ yala aw ka yeta ni tɛ se ka yeta kelenw don wa aw b'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔ du fait que aujourd'hui aywa aw kɔni mankunnen don adama fɛnɛ ko wagati yɛrɛ de bɛ ka imposer parti politique kan k'u k'u makun sabula ko gɛlɛya bɛ yen gɛrɛntɛ bɛ yen nɔ ni kumana kara awa ni ma kuma fɛnɛ kara donc a ka ca ala fɛ aw bɛ se ka parti politique ka mankun in bila minɛn jumɛn de kɔnɔ donc o de kɔni ye kumakun ye sɔgɔmada in na jamu kan balile mun cunna an kan dɔɔni sabula an y'o fɔ a ma annoncer kunu an fɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula an sigikun fanba ye auditeurs la mairie ni kuma ka kuma duma an ni aw de ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ ye donc baara n'a tacogo don bita in kɔni kɛra ten nka ni ala ye sini jira n na alamisa an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ nɛgɛ kaɲa 9 ka taa bila kaɲa 10 na donc aw ka da la k'a fɔ ko bi tɛmɛnen kɔ ni ala ka diɲɛ donc jamukan in bɛ na ɲanamaya don o don nɛgɛ kaɲa 9 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 na balimakɛ Umaru Tarawele bɛ kɛ yan nɔ ni ne ma don min sɔrɔ badabada Jɛnɛba Jara yɛrɛ na kɛ yan nɔ ni ka se ka aw baro ka aw masala Jaramuso ale fɛnɛ bɛ caman dɔn sabula a bɛ technique fɛnɛ na a dongo ka bon an b'a yɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo a kɛrɛfɛ yen nɔ technicien baba Musa Sanogo don Sirifu i ni sɔgɔma kana jouer bi dɛ Sirifu ninnu ka wariko kuma lama ma nɔgɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka taa ɲɛfɛ halisa Jɛnɛba Mate a bɛ faamuya bi tɛ komi a kɛra ko cunnen bamananw ko ten ko balile bɛ ko sudalen sa tari a tɛ fɔ ten tɔ an ka bamanankanw jɛlen tɛ kosɛbɛ fo ni Jɛnɛba nana ɲama k'an bilasira dɔɔni ni bamanankan cɛ ɲi n'a jɛlen an bɛ aw fo wulikajɔ sabatibaw Faransikaw fɛ yen nɔ an ma ɲina aw kɔ an b'a dɔn minnu bɛ ka an filɛ Amérique ni sangani na ni nɛgɛ kaɲa 5 tɛ maa minnu fɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ 4 de b'u fɛ yen nɔ sabula décalage horaire bɛ an n'olu fɛ yen kuma caman mais an bɛ New Jersey kaw fo sabula an b'a dɔn an lamɛnnen don New Jersey kaw fɛ yen nɔ karamɔgɔ Tolo an bɛ sɔgɔmada foli di yɛrɛ ma k'i waleɲuman dɔn donc an bɛ Californie fɛnɛ kaw fo maliyɛn minnu bɛ Californie Philadelphie Washington an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn joliba kanubagaw ka ca yen nɔ an bɛ don Pays-Bas Musa Sanogo an kanubagaw bɛ yen nɔ Gindo a n'a ka denbaya bɛ Hollande an bɛ Hollandais bɛɛ lajɛlen fo maliyɛnw bɛ fɛn fɛn yen nɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fo ka taa se Italie ma an balimakɛ caman bɛ Italie minnu bɛ joliba lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn komi a bɛ an kɔ Jɛnɛba an bilasira an ni sɔgɔma allo oui an ni sɔgɔma an sɔgɔma kodi basi nɔ ne fa denbaya dun basi foyi t'an na an bɛ Ala tanu alhamdulilahi jɔnni ma ɲuman k'an wele ka bɔ min bon ne tɔgɔ ye Yusufu Pileya ka bɔ Italie Yusufu Pileya ka bɔ Italie an bɛ ka débat lamɛn Yusufu Pileya an bɛ fɔ ka maliyɛn fɛn bɔ Italie kaw fɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna o b'a mɛn aba bon a ka bi thème bɛ min kan n'o ye parti politique ka makun ye nɔ bon ne yɛrɛ kɔni ka faamuya na bon fɛn min ye parti politique ko kɔni Mali la bi an bɛ jigin parti politique la sinon mun kan ka jugura tuguni dɛ ka da mun kan parti politique degun min bɛ parti politique kan an b'a ko o degun soutenir an bɛ tila tuguni ko parti politique ka bɔ ka k'u ka kow kɛ a ma nɔgɔ dɛ degun jumɛn de b'u kan e yɛrɛ fɛ Yusufu an b'a kalama parti u ye u ka ma dɔn 11 parti politiciens minnu minɛ olu tɛ kasɔrɔ toujours u bɛ an b'a kalama fana minnu bɛ yen n'olu de tun bɛ se ka politique débat yɛrɛ animé n'o ye kumakɛlaw ni fɛnw ye olu bɛɛ minɛna ka don kasɔrɔ bɔ an ma nɔgɔ dɛ an tɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ ko parti politique man ɲi ka tila tuguni ko fan dɔ fɛ k'an b'u denbatigiw don vraiment jamana in ko sera niveau min na sisan a ma nɔgɔ dɛ bon o kɔfɛ ne kɔni bɔ komi anw ka kalanw tɛ bɛɛ dɔn a ko ninnu na mais o kɔfɛ laɲini min kɔni tun bɛ ne fɛ k'a fɔ n'a bɛ se ka débat dɔw fana kɛ fɛn min ye centre ko ɲɛw kan parce que centre a ma nɔgɔ dɛ situation yɛrɛ ma nɔgɔ to. centre dɛ. centre de. An bɛ se ka fɔ an bɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ ko parti politique man ɲi ka tila tuguni ko fan dɔ fɛ k'an b'u denbatigiw don vraiment jamana in ko sera niveau min na sisan a ma nɔgɔ dɛ
Bon yɔrɔ ma ko interflebu ka bɔ c'est-à-dire ka daminɛ san ka taa Masina ka bɔ Masina ka taa Jɛnɛ awa o fila minnu kɔnɔ ye dugu minnu kɔni bɛ yen o minnu bɛ a kɔrɔla o minnu ka bon vraiment mɔgɔw k'a lajɛ ka tension tirer dɔɔnin o fanfɛla nin kan sinon vraiment ça va pas. D'accord Isu. Ɲɛmɔgɔ so mɔgɔw ka yamara kɔnɔ ni Ala ye sini jira na an na centre an n'an da don centre problème na ni Ala ka jɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ vraiment an bɛ jolibatigiw mɔgɔw yɛrɛ fo vraiment. Inchallah. A kɔni bɛ baara min na a kɛra fɛn o fɛn a kɔni bɛ to histoire la mais vraiment. Ala ka bɛɛ sara n'i ka kɛbaara ye. Ami an tɛ ni baraji. An b'i fo player k'i waleɲuman dɔn kamɛmɛlɛnw bɛ fo Italie kaw fɛ yen nɔ. Isu player ka bɔ centre kɔnɔ an b'a fɔ ka bɔ Italie an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka malien fɛn bɛ Italie karamɔgɔ Sanogo an b'o fo dante foli min na a ko an k'an da don centre gɛlɛya la effectivement a tun bɛ programme na ni Ala ka diɲɛ sini an bɛ thème bɔ ka bɛn ni centre gɛlɛya ye ni problème bɛ yen nɔ donc an n'an da don a kɔnɔ donc o na kɛ sababu ye maa minnu bɛ k'an filɛ minnu bɛ k'an lamɛn u ka se ka ayiwa labɛnw sabati ka bɛn ni sini sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ye ni Ala ka jɛ 20 tɛ Sanogo 18 tɛ fɛnɛ mais 9 don a bɛ faamuya da la fili dame tɛ fili o tɛ da kunna di ye karamɔgɔ Sanogo an ka taa ɲɛfɛ donc ni Ala ka jɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 9 ni Ala sɔnna ma an nana don centre gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ ayiwa an na se ka kuma di maliyɛnw ma u ka se ka hakili jagabɔ kɛ a ko la bonya ni karama kɔnɔ la sabula an sigi kun ye o de ye degun bɛ maliyɛnw kan fan o fan fɛ ni an bɔra kalama an bɛ se ka mun kɛ an ta ye kuma ye donc ka se ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ tulasumi ka dɔ k'a fɔ ko maa si t'u juguya la nka an bɛ fɛ kow ka ɲɛ a ka ɲɛ an bɛɛ n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ n'a dun tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de fɛnɛ ye ayiwa an bɛ ladeli yarabi Ala ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye ka kanubagaw fo wulikajɔ sabatibaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la n'o bɛ tali kɛ halisa 65 65 50 50 i n'a fɔ Isu player n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ jamana kɔ kan ni aw fana bɛ fɛ k'aw da don an ka kumakun na aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira banban nka Mali tamasire n'o ye plus 223 ye aw b'o kɛ ni ka sɔrɔ ka 65 65 50 50 tugu la a ka ca Ala fɛ n'a Ala y'a nɔgɔya aw ye an na jɛ ka ayiwa dalafalen baro kɛ ka bɛn ni jamana lahalayaw ye minnu yɛrɛ fɛnɛ n'o gɛlɛyara olu yɛrɛ fɛnɛ yɔrɔ bɔlɔlɔsiraw bɛ aw ka bila la n'o bɛ tali kɛ Joliba page Facebook kan donc aw bɛ se ka batakini ci an ma ni an ye wagatinin sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'an da don a kɔnɔ nka bataki minnu bɛ ci an b'a deli aw fɛ a kana kɛ nɛnini ye a kana kɛ ni buruja ye an ka ɲɔgɔn bilasira maa bɛ se k'i fɛla fɔ maninfin ɲɔgɔn ɲɛna ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔyama ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gasi ye kuma dɔ la bɛ kɛ an tɛ hakilina kelen na Jɛnɛba Jara nka an bɛɛ lajɛlen jamana in kanu bɛ an bɛɛ lajɛlen na fo bɛɛ k'o dɔn Lamini ni ne ale ye cɛgana kulukutu ye ne dun ayiwa ne ye général ye donc an ka jan ɲɔgɔn na mais an ka Maliko siga t'a la bɛɛ ta ye Maliko ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ bonya i ka hakilina kan o de ka ɲi jamana ko la sabula n y'o de fɔ an bɛɛ tɛ se ka kɛ hakilina kelen ye an karamɔgɔ Bubula ko ten n'an fa an bɛ sɔgɔmada foli d'a ma nin waati in na ni ka waleɲuman dɔn ko an bɛɛ tɛ se ka don da kelen fɛ o t'ale ale tɛ sɔn kuma in ma kuma in tiɲɛ don sabula hali Ala mun ye an da ale mun ye an da donc bɛɛ ma ale ka Alaya dɔn ko kuma tɛ ayiwa anw ma donc an ka ɲɔgɔn faamuya an ka ɲɔgɔn mago to an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'a muɲuna laɲini ye fɛn mun ye o bɛ sabati ka dugawu kɛ yarabi jamana in Ala ka basigi don jamana in kɔnɔ Ala ka an funu kun ɲɔgɔn kɔrɔ Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka dugawu kɛ cɛgana minnu bɛ an tu la yan nɔ Lamini n'a ɲɔgɔnnaw Ala ka nɔgɔya kɛ olu fana ye cɛgana kulukutu ninnu ka minnu bɛ kɔɲɔso la ni sangani na i n'a fɔ Yusuf n'a ɲɔgɔnna an bɛ foli d'olu yɛrɛ ma ni k'u waleɲuman dɔn ka kanubagaw fo Musa Sanogo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa Lamini n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen nɔ k'u ka musokow ma dafa ni wariko kɛlen bɛ ka a jɛ donc Joliba kasibaw ka bila la donc aw na se ka ayiwa aw garisɛgɛ sufilɛ maa tɛ a cogoya dɔn Lamini a ye téléphone bɔ nin waati in na n b'a dɔn a bɛ ka jazz 470 jazz de composé Ala ka a don i garisɛgɛ la a ka taa ɲɛfɛ halisa bisimila a ni sɔgɔma allo kodi baasi tɛ yen nɔ kɔri baasi tɛ yen n bɛ Ala fo ka barikada e yɛrɛ don alhamdulilayi a ba jɔnni ma ɲuman Lamini Sinayogo ka bɔ Sangarebugu Lamini Sinayogo awɔ ka bɔ Sangarebugu Sangarebugukaw don e tɛ cɛgana ye dɛ Lamini kɔri baasi tɛ yen e tɛ cɛgana ye kɔni Lamini ayi ne tɛ cɛgana ye dɛ alhamdulilayi ne ye cɛkɔrɔba de ye ne ye cɛkɔrɔba de ye koyi alhamdulilayi cɛkɔrɔba an b'i fo kulukutu dɔ bɛ ɲɛkɔrɔ nɔ ale kɔni a tɛ foyi la yan nɔ allo oui Lamini client ye ɲininkali min kɛ awɔ an bɛ to ka mɔgɔw bilasira awɔ
ni y'a ye politique mɔgɔw minɛ na jamana ye sariya dɔ de ta ko nin kana kɛ u minɛna o kɛli de la o de y'u si kaso la hali olu yɛrɛ bɛ jamana minnu kan ye u ka jamana sariya n'u y'a sɔsɔ u bɛ taa kaso la siga t'o la nka Lamini an ka kumakun t'o kan bi n bɛna isugu filiya de la faamuya basi tɛ d'accord a faamuya comme a bɛ ka émission lamɛn effectivement min fɔ pour que a k'a dɔn minɛna kun min na o ye tiɲɛ min ye parti politique ta fanfɛla ye mɔgɔw tigɛliw la dɔwɛrɛ tɛ dɛ kɛnɛkankow de don mais aw maa ye kuma o kuma fɔ ko ni ye nana ko bɛ nin kɛ jamana kɔnɔ aw y'a jumɛn kelen politique b'a fɔ o fɛ n'i ye min dɛmɛ n'o ye sanfɛla sɔrɔ politique la aw b'a fɛ mɔgɔ ka kɛ cogo di sami sɔrɔ ye mɔgɔw wa f'u ye k'a kɛ yɛrɛko ye k'o bɔ a la k'a kɛ jamanako ye n'o kɛ jamana b'i jɔ siga t'a la sinon k'an to yɛrɛko in na a tɛ ɲɛ dɛ a tɛ ɲɛ o ye ne ka foli ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an bɛn an bɛ Sangarebugukaw fo Lamini ka waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba k'an wele ka bɔ Sangarebugu ayiwa a y'a to a y'a da don baro la a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la nɛgɛjuru bɛ tali kɛ 65 65 50 50 ayiwa alhamdulilahi rabil alamina Sanogo kunnafoni duman bɔra aw se yɔrɔ k'a di yan koyi Lamini bɛ wa ko k'a fɔ aw ɲɛna aw minnu ka musakaw ma dafa ko bi an bɛna bɔ 3000 la ka taa 4000 de la kunnafoni filɛ mun bɔra ayiwa an ka régie ma yɔrɔ n'o bɛ tali kɛ régie yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Augustin Isubi ye an bi a fo ka waleɲuman dɔn donc ko k'a la dɔnniya k'a fɔ ko an bɔra 3000 la an taara 4000 na donc ayiwa a ye téléphone banban ne yɛrɛ ka téléphone min bolo a fɔ n tɛ jouer n yɛrɛ ma tɛ ko cogoya dɔn an ka taa ɲɛfɛ an sɔgɔma Jɛnɛba an bilasira allo allo bonjour radio Joliba de wa oui radio Joliba don ne fa e bɛ k'an wele ka bɔ min tɔgɔ duman jamu duman ma k'i ma ni basi ye Badara Jakite Badara Jakite k'an wele ka bɔ min Jakite a tɛ la an b'i fo ne fa i Jakite radio ni direct la an bɛ direct la ne fa awɔ bon ne ko ne commentaire dɔ la par rapport aux politiciens kan awɔ ne kɔni hakili la mɔgɔw bɛ ka bɔ politiciens ma dɛ ka bagaw ma yɛrɛ ok parce que an kana ɲɔgɔn ɲɛna parce que an bɛ yɔrɔ min na bi ni politiciens tɛ jamana joli ma nɔgɔ dɛ an b'a fɔ dugu kɛmɛ ma ko pays développé c'est vrai que démocratie daminɛ fɛ yen caman an ye san 30 kɛ démocratie la après an ka démocratie k'a yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ an bɛ dɔɔnin k'a la fɔlɔ quoi mais défaut kɔni bɛ k'a la o ye diyagoya mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ démocratie kɔni e kɔni bolo dɛ ne bolo fili bɛ bɛɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ye Jakite démocratie tiɲɛni o ka fisa ni faratikan yɛrɛ démocratie yɛrɛ pour y'a ɲa jamana kɔnɔ o ka fɛn dɔ ma ko taux d'alphabétisation c'est-à-dire ni mɔgɔ kalanta cayara ni mɔgɔ kalanbali ye démocratie bɛ fanga sɔrɔ quoi mais an fɛ an ka mɔgɔ kalanbali ka ca ni kalannen ye hali ka wari minɛ ka taa voter mɔgɔ ye yan u bɛɛ ye kalanbaliya ni kodɔnbaliya de Allahu akibaru mais par contre an bɛ ka taga ɲɛ o a tɛ ka démocratie nana an fɛ yan taux d'alphabétisation a b'a yɛlɛ yen dɔɔnin de mɔgɔw bɛ ka fara kan mɔgɔw bɛ ka kalan allo oui n tulo b'i la Jakite voilà donc an y'a ye k'a fɔ kabi démocratie nana école taara fo an ka dafɛduguw kɔnɔ ka kalan gɛrɛ mɔgɔw la dɔnniya nana an bɛ ka caya o dɔnniya bɛ ka caya dɔɔnin mais halisa kalanbali ka ca ni kalanbali o de la démocratie ka gɛlɛ ka fanga sɔrɔ mais kɔfɛ an k'an ban démocratie la k'an démocratie kɛlɛ quoi minnu bɛ démocratie ɲɛdɔn mais c'est pas parce que a gɛlɛya bolo ko u ɲɛ tɛ parce que minnu ma kalan o de ka ca donc a ɲɛli ma nɔgɔ u bolo quoi d'accord o kɔni ye faamuya ne ka faamuyali yɛrɛ Jakite an y'a faamuya a kɛ to ko kuma la merci beaucoup an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ d'an ma Jɛnɛba wagati kofɔlen o sera ni sangani na an bɛ na on continue Sanogo
Ok, donc voilà. Allô? Omar Traoré. Fuseni Traoré. Ah, Omar, akara Java de. Ah, ne fa akaro ko ibe akato wallahi akli jonye. 10h de fola. Ne radio station ko mi radio blalayen 10h de nyafra émission bi. Wallahi ne fa yafama akara jamfa ko yi. Jene bare lolo. Akara 9h de. Akara 9h de folo. Sabla ambe ga jitimino do ke Fuseni. Baraw ta togo la quoi, donc akacha la fe ni asabatira akafsa bela jelema quoi. Voilà, donc ambe hakoto nyini ka ofe sabla degundu na baraw kono la kuno nibi. Ambe bele. Ah wallahi okera. Ngomina radio blajul bala avant 10h quoi. La be kanon ko fo la kisrani here. Nya ko émission bi sena. Ala kisrani here, mais ma fuji ko ambe. D'accord. Tombe meneka. Tombe talige parti politique ka mangu ngambi. Wuma ngunendo. Utega fuifo. Yala ibise ko blami nanju bengono. Traoré mi fo mi radio ni muga soni barakala bela jele fo mi mane bela jele fo. Bela jele fo lamine ya jaranye. Mi saudi gre fo frafi. Ay fo lamine. Wala ka to no ga ya rabbi asulla ka doanga. Traoré. Ne podi mugo fo ko se uga makula. Wala bu dina uga makuka. Traoré. Na foro ko cheni min kala ko e no de do. Ko mugo nana ko olu nana dilali kama. Olu minnu fana nana olu ye cheni sorai wala cheni kala olu yoro bolo. Olu yo bete ko da e kuna. Traoré hore yala ibe da de e bolo ni se ta ko bola ki sigi ka lage. Na sabatila. Kwa nyena. Obi jodi mo minnu ko e cheni kala. Na me sabati. Abi hakili ma maka donc ko ja kuti mogoya ali surasiya ko ti jamana joti jamana ci system mara chuko ori jamana jori jamana ci jamana de famba wula ka ko puti mo de jamana ci démocratie de jamana ci ni surasu nana o surasi kele olu nana fo o foto kele la turi o sarbi sababu timana ko keneke Nye me asimi yɛrɛ da kɔnɔ don min a ye ne ba asimi ye den sɔn cogo da tuguni a ye mun fɔ Traoré asimi y'a bɔ a da kɔnɔ don min u ka san 2 dafala don min k'olu ka san 2 kɔnɔ ko ye min kɛ ko san 30 k'a ma kɛ ne bolo nin ye fili kuma belebele Asimi Goyita fɛ surasi min ma asimi kana san 30 politimɔgɔ de y'a don a kana Asimi école min kɛ san 30 politimɔgɔ a ye école k'olu ka école de la a taara formation min kɛ jamana kɔ kan ka na san 30 tɛmɛna olu de y'a bila ka taa formation kɛ a ye kodɔn sɔrɔ surasiya kɔnɔ san 30 tɛmɛna de ale don o la bamananw ko fitiri waleya cɛn den muso fɔlɔ ba tɔgɔ dɔn o y'a kɛlen dantɛmɛ ne m'a fɔ tiɲɛni bɛ kɛ politimɔgɔ bolo dɛ mais u ye ɲumanw kɛ o ɲuman caman de kɛla Traoré kɛ Mali sɔgɔ k'a da don ɲɔgɔn na sira ni sira politimɔgɔ de y'a kɛ Traoré e ne bɛ kuma na kumaso min na politimɔgɔ sababu de don n'o ye démocratie kɛlɛ ye Traoré dɔgɔtɔrɔso surunna jamanadenw na yɔrɔ caman na bi politimɔgɔ de y'a kɛ Traoré école surunna jamanadenw na yɔrɔ caman na bi politimɔgɔ de y'a kɛ Traoré politiki ye fɛn ɲumanba de ye n bɛ to k'o f'i ka antenne kan n ko an ka système ɲuman ɲini an k'o sigi an kana bila n kunna ko surasi de ye jamanajɔla politimɔgɔ jamana ci la o tɛ tiɲɛ dɛ d'accord nka o n'a ta o ta Fuseni jateminɛw b'a yira k'a fɔ ko bi jamana kɔnɔden fanba fɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka hakilina ka to yen nɔ jamana kɔnɔmɔgɔw fɛ ko politiciens de ye jamana in bila a sɛntigɛ kɔnɔ bi jati o de kama n bɛ to ka kuma dɔ f'i ka antenne kan n ko ala ye ninnu sɔn jamanadenw na minnu fanba tɛ u jɔlen senkɔrɔla de ye an bɛɛ b'o la sa kɛ a fanba ayiwa a camanba sinon ne bolo yan'an kɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ surasi politimɔgɔ an tɛ jateminɛ kɛ wa système jumɛn de bɛ surasi ka bolo ka na système jumɛn bɛ politimɔgɔ bolo jɔnni bɛ se ka danfara de don Asimi ka mara ni IBK ka mara ni ɲɔgɔn cɛ au contraire IBK ka mara yɛrɛ kɛɲi ka tɛmɛ Asimi ka mara kan donc surasiya tɛ dɛ
ni politique ko tieni kala amé mali mi ngono politique ko mali to ko daga mali mena frazila ka kay rema hore dama ka to ko ko mali ka to ka armée maleni wolo o kono trasi mo kede politique ko de ok d'accord to angana bla ngono ko politique mo wala politique sera fen tieni d'accord trawé je jamana cité ka bi développer politique sera té ma fo trasi me jamana o développer ko bi jamana do fo trasi o développer ne ko tiendo mais trasi me tele ka mali développer surasi fanga ma dele kege here mali ma folo Musa Traoré ka san 27 ka se Asiminga sanani ma ay wati minge ni nyeda kuro mali kumputi mo de adi surasi fanga me nyeda kuro fo di jamana ma d'accord bo mana ni mi ibiga bi be domina manya me balo sanjoli ko me manya bolo chugodi angala kana me chugodi mais bi courant perdre la ombulo anga la kana perdre la ombulo anga kala perdre la ombulo anga kena perdre la ombulo ol perdre la ombulo munde ba mania bulo bi ko ma jigi sigo ka ko sinu ko ni here malima donc petit moya terre sur la siate système de do d'accord ni sur la siga nana sige ni système ko le petit mo suivi sa na nyina mai wonne ni politicien bela jele fo ja awye ci awde awye ci bakoro di aw cekle sera ka doni mi da colonel ke burna se gota Traoré mi fo baste ala ka korofo do klok nandula sanogo ambe kan brofo ambe bitay nyongrian no ni sangani na joliba kashi nyore fo amina aywa ubara damne ni régime wala benedo générique abo passé au kum kon la no temena awni awna nyon sora no ka tirage folo au bla en place bismillah. Voilà, nsanganina ami fulila kura kadi kadmo ma munu be kan fle mali kono ani mali ko kan anyu de fo ankle ko ka ni wakati na ka dala fale boroke ka beni anga kuma kunye juliba kashi bara amna do bara konala kala dunia ka fo ko don te menona anyi wasa saba di labla nga bi na alaka je amna wanan fen damne ni mamunu garse kera frachi fenyi uluna wanan so ka blukuna donc wasa te ble donc abora wasa wala wakilin fralaka anana ke wanani donc bara nga non halsa on va continuer à jouer juliba cash la akanon ida ni nga jazz 462 jazz composé ni oke kuma na ibi soroka oketa ni oketa abini ni nga be feka tike bi julta donc numéro follow sanogo numéro sur la kaba 92 deux fois sanogo 92 deux fois 85. Maintenant, les deux derniers chiffres vous seront communiqués par la régie. Voilà. Donc, je pense que ni ma follow yi mu koni awa numéro sur le côté nga fu aywa anatigra mo ka nyoko sur follow kasika akani sonjajira ana. Voilà. Donc, allô? Oui, bonjour. Bonjour, comment allez-vous? Tout va bien. La famille? Non, ça va. Très bien. Monsieur, vous nous recevez à partir d'où? De Ségou. De Ségou. Ouais. J'espère que vous n'êtes pas un Djara. Ouais. Vous êtes un Djara ou un Traoré? Non, c'est des Togolais. C'est un Togolais? Ouais. Ah, d'accord. Alors, vous venez de jouer à Juliba Cash, c'est ça? Ouais. Et vous avez joué combien de tickets? Vous avez pris combien de tickets? 9. 9 tickets. Ouais. D'accord. Et vous venez de remporter la somme de 20 000 francs dans votre compte Orange Money. Veuillez vérifier et puis nous le confirmer, s'il vous plaît, monsieur. Ok, tout de suite. Allô? Allô? Oui, est-ce que vous nous confirmez que vous venez de recevoir les 20 000 francs dans votre compte Orange Money, monsieur? Ouais, c'est bon, c'est bon. Vous l'avez reçu? Ouais, c'est bon. D'accord. Et qu'est-ce que cela vous fait aujourd'hui d'avoir joué à Juliba Cash et d'avoir remporté 20 000 francs? Mais dis donc, ça fait chaud que... Ok. Mais bonne continuation. Continuez à jouer à Juliba Cash. Merci infiniment à vous, monsieur. Bonne journée. Merci à vous. Au revoir.
Très bien, donc c'était un premier gagnant dans cette émission. Voilà, et donc ça se poursuit, le jeu, ça se poursuit, le tirage est donc lancé. Le temps justement, voilà, de trouver un second gagnant pour cette seconde phase. Le numéro est déjà là, Sanogo. Voilà, vous prenez le 76 10 51. 76 10 51. Voilà, Sanogo, vous allez lancer les numéros 76 10 51. Est-ce que c'est bon, Sanogo, à votre niveau? Voilà, donc on va rapidement voir la personne. Ça passe pas. On relance encore. 76 10 51. Les deux derniers chiffres, pour des raisons de sécurité, vont être réservés uniquement à la régie et à la technique. Allô? Oui, bonjour. Bonjour, vous allez bien? Oui, ça va. La famille? Ça va, alhamdoulilah. Dieu merci. Monsieur, vous venez de jouer à Djoliba Cash, c'est ça? Oui, c'est ça. Vous avez joué combien de tickets? 3 tickets. 3 tickets qui vous ont coûté à peu près 900 francs. Oui. Et vous venez donc de gagner 20 000 francs. 20 000 francs. Est-ce que vous avez reçu les 20 000 francs dans votre compte Orange Money, monsieur? Veuillez vérifier et nous le confirmer, s'il vous plaît. Je vais vérifier tout de suite. Ok. Oui, alors? Oui. Oui, c'est OK. Vous l'avez reçu, monsieur? Oui, bien reçu. D'accord. Alors, qu'est-ce que cela vous fait d'avoir misé 900 francs et de remporter 20 000? Pardon? Oui, le réseau n'est pas bon. De toutes les façons, l'intéressé a reçu ses 20 000 francs. Ça nous c'est le plus important. Merci en tout cas d'avoir joué à Djoliba et d'avoir fait confiance à Djoliba FM, à Djoliba TV News. Voilà, donc le jeu se poursuit. Demain, ce serait la même chose. Est-ce qu'il y aura un troisième tirage ou pas? Ou on se limite à ces 2 tirages seulement? Voilà, donc c'est fini. Et donc, voilà, bi tabanayano, garsiga montuku yuka waru soro 20 000 francs, 20 000 wananani. Ewa, munu anam nyona munu garsiga baninu ameshini ngono. Voilà, chini never ni ala sonama jati edine ni Geneva ni sano ana chini ngono sabla garsiga bana biche. Ala ka chini fra anshika ambi reji barakala foka technicien wera fo Musa Sanogo kumya fokata si Geneva jarama ni ala manga juru jona chini ala misa. Nge kanya kononton ni ala ka je aw ni ana nyogo sama fo na ko kambe je wati wore wassalam.